Bi wulada in na an bɛna na babu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi babu min ni o bɛna na tali kɛ bɛn ni kelenya sɛbɛn ɲɛbila sɛbɛn min dilanna ni u b'a fɔ a ma nanzarakan na ko charte pour la paix et la réconciliation yalama k'a bɛ se ka kɛ kɛlɛkɛminan ye ka ɲɛsin dunko juguya ni yuruguyurugu ale ni jamana nafolo tiɲɛni ma wa ɲininkali ale bɛna na jaabi maa min fɛ sa o ye Mala Jara ye. Mala Jara an b'a ale yɛrɛ fo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Keba an bɛ segin an bɛ taa CICB kɔnɔna na kunungo Général d'armée Asimi ale ye laseli min kɛ an bɛ mɔgɔ hakili lajigin o la kumabaw an ka babu a na tali kɛ o kan an bɛ taa fan fɛ. La bella, la malin bella, fɛn fɛn sen sɔrɔ fɛn ma se ka siyan o bɛ fo k'aw fo a ka jamana kanu na k'aw fo a ka wuli ka jɔ la bɛ premier ministre fo ka gouvernement fo ka président CNT fo ka CNT minnu bɛɛ fo an ka société civile malien établi l'extérieur ka bɛɛ fo mana ɲina fɛn fɛn kɔ bɛɛ ka foli bi yan bɛ foli kelen bila président la commission na monsieur Ousmane Isufi an ka jɛkulu minnu ni baara kɛ a bɛ ni ka san kelen bɔ nin baara in bɛ sen na u fo u ka faso kanu na u fo u ka wuli ka jɔ la n'i y'a lajɛ ni mɔgɔ min tila bɛɛ ye jayɔrɔba sɔrɔ jamana kɔnɔ dɔw bɛ sɛgɛnnafiɲɛ la dɔw bɛ baara la donc n'i y'a ye u ka baara bila san kelen o faso kanu ni n b'u fo an ka jɛ k'u fo ka tɛgɛrɛ fo kunna o faso kanu baara la. an b'u fo dante fo na sabula da kan u ye fɛn dɔ de kɛ fɛn bɛ kadi a bɛna latɛmɛ an ka tariku la parce que sabula da kan donna ala don maliyɛn kun na ko ni mɔgɔ wɛrɛ da ma se ka don an kungo la an tɛ se an yɛrɛ se ka kungo na bɔ an tɛ se ka bɛɛ ko la n'i y'a ye nin baara in se ka kɛ ni nin ma se ka kɛ ne da tun tɛ da ko la quoi n'i y'a baara filanan ye mande charte min sigikafɛnw kɛra mande n'u b'a fɔ ko charte de pour kan fo ka ni mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan bɛn ka sɛbɛnw kɛ ka bɛn ka kumaw kɛ jamana maracogo ni fɛn caman na justice a bɛɛ jamana bɛ yiriwa cogo min na ni nin y'a filanan ye n se ka k'o kɔfɛ sinon a ɲɔgɔnna tuma de ka kɛ donc o bɛɛ b'a jira n bɛ mun fɔ toujours maliyɛn dɛsɛ ko tɛ yen a dɛsɛ ko tɛ yen a n'a ka sɔrɔ o de kuma ka ca a dɛsɛ ko tɛ yen donc an bɛ foli bila président Ousmane Isufi n'a ka jamakulu la u ye baara min kɛ a bɛ lakali tariku la parce que bɛɛ tɛ se ka baara kɛ an b'u fo date foli min na waati dɔ kun sera an ka k'an yɛrɛ ye ni mɔgɔ ye fɛɛrɛ tigɛ i kama i ka taaɲɛ kama i ka lakana kama n'o fɛɛrɛ ta ka sira sɔrɔ a ka kan i yɛrɛ fana k'i ka fɛɛrɛ tigɛ an bɛ sira min kan bi an ye mun fɔ an b'an ka yɛlɛma sira de kan o la mɔgɔ min dar'o la o don mɔgɔ min ma dɔ la o de don an bɛ fɛn fɛn kɛ f'an ka k'an yɛrɛ de f'an ka k'an yɛrɛ de f'an ka k'an yɛrɛ an ka k'an yɛrɛ sago ye an bɛ fɛn fɛn kɛ a ka kɛ an ka jamanadenw ka laɲini kɔnɔna na u ka hakilinata kɔnɔna la o y'a to an ye président Ousmane Isufi fɛ a ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan ka sigikafɔ kɛ mun b'a to an yɛrɛ fana ka fɛɛrɛ tigɛ an yɛrɛ sisan k'a fɔ dɔ kɛra donc a ka kan an yɛrɛ k'an fɛɛrɛ tigɛ an yɛrɛ o baara hukumu kɔnɔna la a daminɛla baara kun n'a cɛ jamanadenw ko ka gafe yɛrɛ sigi sisan gafe min b'a to sisan kunfɛ baara tɛna kɛ bilen n'an bɛna an ka jamana lakana an kan ka mun de kɛ n'an ka jamana bɛ se ka lakana cogo min na n'an kan ka jamana yiriwa parce que mankan bɛɛ tɛ mugu ci ye mankan dɔw ni jamanadenw ma dumuni sɔrɔ ka kɛ a bɛna mankan ye yɔrɔ dɔ la ni sira ma dilan ka ɲɛ a bɛna mankan ye yɔrɔ dɔ la ni kalan ma dilan ka ɲɛ a bɛna mankan ye donc gafe in o baara bɛɛ de bɛ gafe kɔnɔ c'est an ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ de bɛ gafe i mana ta yɔrɔ o yɔrɔ la i b'a sɔrɔ u ye baara k'o bɛɛ de kan donc nin gafe ni an ka gafe misali de ye an kana taa nin yɔrɔ si an bɛ fɛ ka bɛn kɛ a baara b'a kɔnɔ n'a bɛ fɛ an ka jamana lakana a baara n'a fɛ an ka kalan ka ɲɛ a baara b'a kɔnɔ n'a fɛ an ka jamanadenw ka lakana u ka kɛnɛya ka sabati jamana ka yiriwa u y'a baara bɛɛ de k'a kɔnɔ foyi tɛ se ka tɛmɛ a baara kan donc hali bi an bɛ foli bila président Ousmane Isufi n'i y'a ye nin baara na kɛra an to gɛlɛya dɔ de kɔnɔ a b'a dɔn an bɛ jatigɛ wale kɛlɛ la an bɛ banbagaci kɛlɛ la an bɛ kɛlɛ sugu ka ca an ka jamana kɔnɔ an ka jamanaden dɔw dama fana bɛ ɲɔgɔn na o sigi la n'a bɛ ɲɔgɔn kan a bɛ kɛlɛ o tɛ b'a la donc kɛlɛ ka ca an ka jamana kɔnɔ ka fara gɛlɛya wɛrɛw kan
o ta kun ka kan an yɛrɛ ka an ka fɛɛrɛ tigɛ parce que n y'a jateminɛ ko caman kɛra jamana kɔnɔ bɛnkan sɛbɛn n'a fɔ o ma ko accord a caman kɛra jamana kɔnɔ yan o accord fɛn fɛn tɛmɛna n y'a jateminɛ fo ka na se bi la a si ma se ka kɛ jamanadenw sago ye sago min na ni bɛn ni keleya ye k'a fɔ ko mankan tɛ yen a si ma se ka kɛ u y'u ka waatinin kɛ u ye kunun ɲa o ma se ka bi ɲa dɛ ma se ka bi ɲa donc fɛn fɛn tɛmɛna n'o ye bɛnkan sɛbɛn ye i b'a ye mɔgɔ wɛrɛ da de donna la donc ni hadamaden dan cɛ i ka kuma na a tigi sago dɛ a bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ sago ye a bɛna fɔ n'a bɛ sunɔgɔ la sisan aw mɔgɔ damadɔni aw ka ɲɔgɔn cɛ n'a ye birifini kelen bila aw bɛɛ la sisan ni nɛnɛ bɛ ka bɔ bɛɛ b'a sa ka sɛmɛ ka gɛrɛ yɛrɛ la donc sira dɔ la a bɛ bɔ dɔ la donc n'i y'a jateminɛ bɛnkan fɔlɔfɔlɔ min na n'a bɛ f'o ma ko accord de Tamanrasset n'o kɛra san 1991 n'o kɛra ala ka ɲɛla président Musa Tarawele ka waati la o bɛnkan sɛbɛn kɛra a nana se ɲɛfɛ o ma sira sɔrɔ bilen o binna ji la o kɔfɛ an na dɔ wɛrɛ kɛ tuguni mankan wulila tuguni an ye bɛnkan sɛbɛn kɛ n'a bɛ f'o ma ko pacte national o kɛra san 1992 o kɛra président ATT ka waati la transition tuma o fana sira dɔ o fana binna ji la o fana ma sira sɔrɔ donc o tɛmɛnen kɔ accord dɔ nana accord 2006 o y'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ terrain kan o ye ne yɛrɛ so kɛlɛ la donc o accord o fana ma sira sɔrɔ o fana binna ji la donc accord d'Alger 2015 o de ye bɛnkan sɛbɛn in laban ye o de kɛra diɲɛ bɛɛ da donna an ka kuma la an ka sanu mun ka sanu ye bɛɛ da donna an ka kuma na wa jamana de tun t'an bolo bilen quoi su kora Mali dugu jɛra Mali tile fɛ Mali hali sigi munumunu donc jamanaw da cayara an kungo la jɛkulubaw da cayara an kunkolo la disons a tɛ se ka k'an yɛrɛ sago ye quoi bɛɛ de b'a sama ka t'i fan fɛ bɛɛ de b'i ka laɲini k'a la bɛnkan ɲinina o talen bɛnkan kan o ye man di dɛ o de to a ka kan an de tun an ka fɛɛrɛ tigɛ o de to an ko président Usmane Isufu ma u ka fɛɛrɛ tigɛ sisan karisa daba la o karisa data la o a banna pewu an tɛ taa an ka jamana di mɔgɔ si ma bilen ko an ka jamana kun ci o banna pewu an yɛrɛ b'an ka jamanadenw donc waati sera sisan an ka k'an yɛrɛ ye quoi a kɛra cogo cogo an ka sigi o kan an kana siran o ɲɛ an kana tamaki o la mɔgɔ min dalen bɛ tulu dun na n'i y'a dabɔ tulu la a bɛ mankan kɛ dɛ donc an b'an sigi parce que an ye diɲɛ da de bɔ an kungo la an ye diɲɛ da bɔ an kungo la parce que an man ka sɔn mun ma an ka jamana ba de an ka jamana ba de i tɛ taa diɲɛ yɔrɔ si hali ma Mali fɛ u b'a fɔ sari de kurukan fuga c'est à dire a se ka kɛ quoi tɔgɔ yɛrɛ t'a la quoi donc an ka jamana ba ye mɔgɔbaw bɔra an ka jamana musobaw bɔra an ka jamana kɔnɔ mais an bɛ se ka na fu cogo di mɔgɔ dɔw fɛ an bɛ se ka sɔn o ma cogo di o tuma Sunjata ko tɛ tiɲɛ yan Turamaga ko tɛ tiɲɛ yan Bita ko tɛ tiɲɛ yan Damosa ko tɛ tiɲɛ yan voilà donc an man ka sɔn quoi donc an b'o fo an filɛ yɔrɔ min na bi bi in na
gafe abeka gafe ni aka gafe ndo abere gafe ngono abe gafe aba beba ni ka dana bi dana bi wuli nay dongo do mala tan so ba kala parce que tanga bi baraka ninga mangantena ali mangan na arab sa fi rasulullah mais malengo aka chesiri de an kungo ma fo na ban jamana be cheme are dama kungo o to daga na mablene ante kuma la ina mo to daga na mablene yo bane pe donc o teme o me fuli kam bla wuli kam bla mi mo ya donc e malien ite balaw fe ibe la fere fe e fsiga fore fe ibe fanga be kula mi ma fa bi bolo mi ma fa bla folo mi ma fa bla ibi kofo sa nasra kacha anga dugutugu be anga chef de fraction be anga meru be anga chef de village be ministre de la réconciliation be commission de dialogue intermalien be no e président suiga awaka baraka o mun konna la sra kacha mu me la chef de fait bi ma fa be wuro e ma fa bla e be na arebe batola mais katem wora fe iba na sira iba mbaga ketemare donc me fo muntala ni malien idana ke malien ni na daga bala to o sokona ko yuba mais kana mako kana kanga du nyami ka anga du ke ika jego kuni ki ishanga du ka fanga suru ka sesro bana ko program be malien be fu ba fu a fa sokonuna ba fu aga wili gajola fengle ben dalembo la de nala sarma dona mali be suma tek mali be ja mais ateta are ga wili gajako ateta are ga chesirgo fanga soni ka do tungo ke ko fanga so do fana ka an la haroma soro mais ebe feka singeke ka ere soro ka to soro wala gode donc vraiment comme ningra on garsegay ningra on dangay anga jop ngogoro donc ba ni bara bane ko ni gafe mita sente mo ko ba adopter nous l'a adopté ni sente adopté ne la be mbolo no bla ka communiquer no bana amna jaglu sigi observatoire mun nga brabe ke ka ako tableau fleka ala clochi so ala ka jamana do kambe ala ka jamana basi me bokmala Niwe général d'armée Assimi Goïtaï kunungo Bamako kwanana CICB keba kabini juma temene seben kunchali bara u damnena kun folo kara min ye o ye ka kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ ulu ɲɛna baara min sigira sen kan kalo 6 in kɔnɔna na premier ministre kɔrɔ Usumani Yusufu Mayiga n'a ka maaw fɛ n'an b'a wele ko Pinochet ale dantigɛli minnu kɛ kunnafonidilaw ɲɛna o ye ka ɲɛfɔli kɛ sɛbɛn in kan mun ni mun bɛna k'a kɔnɔ ani jɛrɛ minnu kɛra tile 2 in na k'olu ɲɛfɔ o kɔfɛ kɔmasegi baara fana kɛra jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye n'o ye atelier de restitution ye o senfɛ sa baaraba minnu kɛra ni maa 50 fɛ u ye ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna finman n'a jɛman k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ baara bɛ se ka kɛ n'a ye cogo min na an ka jamana kɔnɔna na donsow an'an ka laadalamaw olu fana welela ka taa kɛnɛ kan keba babu in ka taa ɲɛf'u ɲɛna ani seko ni dɔnko tigilamaa minnu b'an ka jamana kɔnɔ u ka se k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ senna bi n'o o ye bɛnko in ye i n'a fɔ président bɔra cogo min na ka fɔ sa bɛɛ lajɛlen niyɔrɔ bɛ a kɔnɔna na sɛbɛn in n'i y'a ta k'a jateminɛ président y'a fɔ cogo min a dilen ko ale ma sisan sa a bɛna taa di CNT mɔgɔw ma keba CNT ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la fɔlɔ
olu ka baara bɛ ta octobre kalo wagati de la n'u a taar'o la sa olu na kuma kan k'a lajɛ a bɛ se ka kɛ sariya kisɛ ye cogo min sabula ɲɛbila sariya de don sisan n'o ye projet ye n'a kɛra sariya ye président y'a fɔ cogo min ale yɛrɛ bɛ sɔrɔ k'a promulguer o la jɛkulu dɔ bɛ sigi a bɛ fɔ o ma ko observatoire o bɛna na lakɔlɔsili kɛ lawaleyali hukumu kɔnɔna na o baaraw fana bɛna na tila ka ɲɛfɔ jamanadenw ye a n'a waatiw la fɛɛrɛ min sigilen filɛ sen kan nin ye Asimi yɛrɛ y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a baaraw kan ka taa sira minnu fɛ a kow kan ka taa cogo min na yaasa ka se ka faamuyali kɛ maa min ye baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ale n'o ye Usumani Yusufu Mayiga ye an bɛ se k'a fɔ k'a yira sa k'a fɔ a fana ye laseli kɛ tubabukan na tubabukan in na a ye fɛn minnu fɔ n'o ye kuma belebelebaw ye o ye ko sɛbɛn min filɛ nin ye a sɛbɛn bɛna n'a to malidenw u yɛrɛ ka se ka u kuntilennaw u hakilinaw u miirinabaw yiriwaliko ta sira fɛ baara fɛn fɛn an ka jamana kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen na se ka bɛn nɛgɛmɔ min ye premier ministre kɔrɔ ye Usumani Yusufu Mayiga a y'a yira fana k'a fɔ ko bɛn sɛbɛn in maa mafalen minnu y'a sɛbɛn minnu y'a baara kɛ u bɛnna fana k'a yira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni u y'a waleɲuman dɔn a ka baara ɲuman kɛli la kɛnɛ ka ye fana min ye Usumani Yusufu Mayiga ye ale yɛrɛ fana ye CICB baarakɛlaw fo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka directeur ba n'o o ye Segu Disa ye k'ale sɛbɛkɔrɔ tanu nka wulada in na anw ni maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye Mala Jara ye Mala Jara an b'a dɔn k'a fɔ olu ka wulikajɔ caman kɛra ka taa bɛnkan sɛbɛn min kun sɔrɔla n'a baara bɛɛ lajɛlen kɛra Alizerikaw fɛ yen san 2015 san n'u y'a tɔgɔ kɛ ko Alizeri bɛnkan sɛbɛn in olu ye kɛlɛ kɛ o ko la kosɛbɛ an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ale ye sɛbɛnni caman kan kan n'o ye Amadu Seru Tarawele Amadu Jikɔrɔni ye ka na se fo nin waati ma maa caman bɛ yen sɛbɛn kun t'u kuntilenna ye Mala i ni wula Kasim e nana an ka wele jaabi wulada n'an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a da lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen tulo ka fana k'a fɔ min ye sifin jɛkulu ye sa ale ni jamanadenw ka tɔn jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ka wulikajɔ bɛnnen don fasodenw bɛ se cogo min na k'u ka hakɛw n'u ka kuntilennaw bɛɛ lajɛlen sinsin i b'o olu tɔnw caman kɔnɔna na nin waati in na komi bɛrɛbɛrɛliko kumaw olu jɔlen don an bɛ fasoko kuma na Mala dakuruɲɛ fɔlɔ la sɛbɛn kura min bɔlen filɛ nin ye e ye mun faamu a la miirina ani baara kɛcogo la fɔlɔ ayiwa Kasim an bɛ kɔn ka maliyɛnw fo minnu sɔnna k'a fɔ ko olu bi tɔɔrɔ muɲu ka ɲani muɲu ka danaya to ɲɛmɔgɔw kan walasa jigisigi bɛ se ka na cogo min na n'an ye maliyɛnw fo minnu bɛ kɔnɔna la yan n'a ka kan an ka tunkarankew fo ni olu tɛ bi Mali économie bi sa donc foli belebeleba bi olu ye olu minnu ye bɛn faamu olu minnu ye hɔrɔnya faamu olu minnu ye danbetigiya faamu ka tɛmɛ caman kan olu minnu ye saya kɔrɔ dɔn ni malo ye olu ko k'u bɛ taa tunga la ko ka nafolo ɲini ko kana anw minnu bɛ kɔnɔna la ko kana anw dɛmɛ walasa an faso bɛ se ka jɔ cogo min na ni cogoya wɛrɛ don u bɛ se ka marifa ta jamana juguya la n'o kun kɛra o kɔlɔlɔ bɛ bonya nka maliyɛnya ye dilanni ye maliyɛnya ti tiɲɛni ye n'i y'a ye kuma bɛɛ an bɛ ɲɔgɔn sama papiye ko la c'est parce que an yɛrɛ dama de tɛ ɲɔgɔn na maliyɛnw yɛrɛ dama ma deli ka kɛ ɲɔgɔn na maliyɛnw yɛrɛ dama tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn na n'a kuma fɔra peut-être a faamu ka nɔgɔn minnu ye maliyɛn ye olu ma dunanw ye marifa ta an juguya la an b'o o gun de kan donc o kɛlɛ banni sira fɛ n'a fɔra ko ka charte de la paix et de la réconciliation signer je pense que ni kuma fɔcogo ɲɛna a dabɔ ko bɛn ka don maliyɛnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni maliyɛnw yɛrɛ dama ti kɛlɛ la ani minnu bɛ kɛlɛ la est-ce que maliyɛnw don wa parce que anw ye maliyɛnw ye anw m'an yɛrɛ ye fɛn min kɔnɔna la o ye un peuple un but une foi est-ce qu'un peuple a besoin d'une charte pour se comprendre est-ce qu'un peuple a besoin d'une charte pour s'organiser dans son propre pays, pour développer son propre pays, pour avancer main dans la construction nationale. On a formé là, ben petit papier, ben kawale, on d'abord on permettait qu'on a bien ronka. On fait un douma mi bouya te me bien femme beka. Wani on de sera quand tega de digno comme ko ka jamana jo wa ira ka fo on ma an sugudon walma me femin kono la ama bla minan kono na ya bla minan kono siga fo eta la siga fo papier ti sebe kadaka minun tara kena yɛrɛ kan an y'u caman ka kuma lamɛn o ye Burama Sumano ye
o ye président ka kuma ye o ye Isufu Mayiga yɛrɛ ka kuma ye o bɛ a fɛsɛfɛsɛ k'a fɔ ko accord de Tamaraceti kɛra anw fɛ yan o ma mago ɲa pacte national kɛra yan pacte national de ni nin bɛ taa valeur kelen na o ma mago ɲa flamme de la paix kɛra yan o ma mago ɲa accord d'Alger 2006 kɛra yan o ma mago ɲa accord d'Alger 2015 kɛra yan o ma mago ɲa ni a bɛ se ka don mɔgɔninfinw dusukun na parce que bɛn ti sɛbɛnni ye bɛn ye jogo de ani minnu bɛ ɲɔgɔn na u ma na ko u na an bɛ se ka kɛɲɛ ko ka jamana in baara ɲɔgɔn fɛ u nana k'u ka don an ka mara kɔnɔ u bɛ se ka min kɛ an b'o kalifa la u b'o kɛ duguma mais min ye ɲɛkun bɛ k'u da don jamana baarako la anw fɛ la tɛ. Ayiwa an ka babu a sigikun ye min ye ko sɛbɛn min filɛ nin ye yalama a bɛ se ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ wa mara ale taabolo ka siraw fɛ nka yanni an k'an da don la a kun ka di n ye nin sɛbɛn dilancogo ani min kun sɔrɔla san 2015 san n'i bɛ se k'u sanga ɲɔgɔn na. Bon ne ti papier ninnu sanga ɲɔgɔn na kosɛbɛ ka d'a kan ni malgré que anw b'a fɔ ko anw ti don a kɔnɔna la mais nin ka fisa ka tɛmɛ min kɛra accord d'Alger ye parce que accord d'Alger anw ma ɲininka anw taara kalo 8 baara min kɛ Malais b'a fɔ ko ma ɲɛ cogo di aw ma taa kalo 8 baara kɛ aw taara mɔgɔw lajɛ de ka segin so aw taara mɔgɔw lajɛ de ka segin so Mala sabali aw hakilina kelen t'a kɔnɔ aw hakilina kelen ma t'a kɔnɔ assemblée revendication minnu kɛ ka revendication minnu boloda aw comme n t'a dɔn n'a fɔ mémorandum u k'a la o y'o boloda kelen ma t'a kɔnɔ IBK yɛrɛ bɔra télé la k'a fɔ ko gouvernement ye mémorandum labɛn pour que a ka kɛ fɛn ma t'a kɔnɔ Job bɔra k'a fɔ bɛɛ ɲɛna yan wagati la ko l'accord d'Alger est confidentiel malien bɛɛ ɲɛna o tun b'a jira k'a fɔ olu yɛrɛ tun t'a la kɔnɔ ko dɔn donc o tun ti anw ta ye an ma jate a la kunun an tɛna jate a la et puis a dabɔkun tun tɛ ko Mali ka lafiya ye Algérie y'a dabɔ fɛn min kama ni tubabu y'a dabɔ fɛn min kama je pense que an b'o kɛnɛ de kan bi n'o tun ye Mali cili ye n'o tun ye Mali saradali n'o tun ye Mali bɔrɔtɔli ye n'o tun ye Mali warakali n'o ka tila ka maliyɛn minɛ k'a di dunanw ma Mali dugukolo sanfɛ bi fɛn min tɛ ka bɛn o ma ɲɛnamaya kɔnɔ o de ye ko anw maliyɛnw bɛ ka an bila an yɛrɛ kun na o ye jumɛn ye anw ka sira ye fɛn min ye dɛ an bɛ k'a fɔ mɔgɔ hali n'a sɔrɔ an tɛ ka se ka tagama ka ɲɛsin a ma cogo la mais anw kɔni ye sira sɔrɔ. Ayiwa sɛbɛn in bɛ se ka kɛ ka n ye baara kofɔlen minnu fɔ sisan ni o ye dunko juguya ni yuruguyurugu ye e yɛrɛ bolo a bɛ se ka kɛ ka o baara kɛ wa. Kasim ni dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli don a ma se papier sɛbɛnni na anw ni minnu bɛ ka jɛ ka baara kɛ bi peut-être mɔgɔw ti histoire de kalan Poutine mɛnna président la don min na Russie 365 milliards de dollars de tun bɛ tiɲɛ corruption fɛ san o san 365 milliards de dollars o de tun bɛ tiɲɛ corruption na san o san an t'olu ɲininka olu sera k'u ta ɲɛnabɔ cogo min a ti ɲa fɛn minnu kɔ fɔ olu de ka kɛ olu ye gɛnni kɛ u ye faali kɛ bon gɛnni tɛ o gɛnni ma kɛ Kasim i taara diɲɛ fan o fan Russie n'a mago b'i la a b'i ni tigɛ jamana ko ni fɛn fila de ti da quoi mais anw fɛ yan halisa an bɛ k'a musalaka k'a di ɲɔgɔn ma ko fɔ an ni mɔgɔw ka bɛn mɔgɔ minnu ti fɛ u n'an ka don kulun kelen kɔnɔ an bɛ dilan cogo di an bɛ fɛn min fɔ la est-ce que an b'a ɲɛ sɔrɔ wa donc an bɛ ka sɛbɛn minnu dilan tan e yɛrɛ bolo dilankun tɛ a la sabula an bɛ ka dilan maa ni maa minnu ka se ka sigi olu tɛna nin sɛbɛn ninnu laɲini a n'a défense tabagaw je pense que c'est juste pour une arnaque émotionnelle ka fɛn de yira mɔgɔw la k'u nɛgɛ o sira fɛ maaya tɛ sɔn nɛgɛnɛgɛni ma nin min ɲa o bɛ kɛ nin ti ɲa o ti kɛ a ti kɛ ni kun min ye ou bien fɛn min bɛ kɛ n'i y'a kɛ o bɛ k'i kan a banna a ma se ka sɛbɛnni kɛ o la a ma se ka k'i bɛ wari bɔ kuma bɛɛ ka ko ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan a courage tɛ mɔgɔw minɛ a courage tɛ diɲɛ jɔn si minɛ kuma bɛɛ kana sɛbɛn ko an bɛna sɛbɛn de kɛ pour que ani mɔgɔ dɔw ka bɛn ani minnu tɛ maa kelen ye a ti ɲa u nana aw fɛ yan président ye welewelemada min kɛ e bolo sisan président ka kumaw ka ɲi o y'ale jɔyɔrɔ baara de ye o n'i bɛ ɲɛkun na kuma dɔw bɛ a bɛnnen tɛ e la donc diyagoyanifin anw b'o faamu cogo la donc anw yɛrɛ fana ka yeta y'a la cogo an ye duguma mɔgɔw de olu ye sanfɛ mɔgɔw ye olu bɛ décision caman ta sanfɛ anw de b'a bloquer duguma parce que a tɛ se ka exécuter anw kan parce que olu tɛ dugumala dɔn ka tɛmɛ anw kan c'est pourquoi chaque fois an tun b'a ɲɛf'u ye cri de cœur kun don u kana sɔn sanfɛla ni dugumala ka janya ɲɔgɔn na n'a kɛra minnu mɛnna bureau kɔnɔna la olu b'u sago kɛ plus u b'u sago kɛ plus président bɛ coron ni président coronna jamana kɔnɔdenw b'a retomber sɔrɔ directement mais est-ce que e yɛrɛ bolo bi jogo ni maaya ko kuma min bɛ sɛbɛn in kɔnɔ an ka tabiyaw n'an ka ko kɛcogo min bɛ sɛbɛn in kɔnɔ ni an y'olu sinsin o tɛna na se ka kɛ fura ye dunko juguya ni yuruguyurugu ka se ka kɛlɛ wa. Kasim jogo ni maaya ko kuma min bɛ ka fɔ sɛbɛn kɔnɔna la ne y'o de f'i ye n ko sɛbɛn kɔnɔna in tɛ quoi
danbetigiw bɛ yen jogotigiw bɛ Mali kɔnɔ yan mais olu bɛ cogo di fanga yɛrɛ ka minɛ bolo ma u da bɛ don mun na k'a bɛ ɲɛ sɔrɔ jɔyɔrɔ jumɛn b'u la jamana ko la bonya jumɛn bɛ kalifa u la anw fɛ yan n'a kɛra kɔsa in na Isaac ninnu ye caman kɛ nka halisa u k'a bila minɛn kɔnɔ ko caman ka nɔgɔn o la bɛɛ bɛ se a yɛrɛ den na bɛɛ bɛ se a yɛrɛ ka sigida mɔgɔw la n'i ye ne kɛ dugutigi ye n ka sigida kɔnɔna la k'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ ne dɔn n ka sigida la n bɛ mun baara kɛ tɔgɔ kɔni bɛ n na mais mɔgɔ mago tɛ n na n yɛrɛ mago tɛ mɔgɔ la foyi tɛ sara n na a tɛ n tɔɔrɔ mais n'a fɔra ko dugutigi sigi bɛ kɛ élection ye sigida la ko min ka ɲi ka tɛmɛ bɛɛ kan jogo la ko n'a y'a jɔ i kungo la ko fanga b'a lamɛn k'a bɛ k'a ye sango b'a sɔrɔ ko caman yɛlɛmana mais i bɛ taa sɔrɔ dɔw yɛrɛ ye dugutigi o de bɛ ka tila ka dugu feere dɔw ye dugutigi o de ye kalabanci ye dɔw ye dugutigi o de bɛ janfa kɛ critère foyi t'a kɛ maanifin ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye Mali kɔnɔ ni critère tun b'a kɛ maanifin ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye sango b'a sɔrɔ ko caman dabila la parce que ne tɛ sɔn tɔgɔ ka tiɲɛ mɔgɔ dɔ kosɔn ko parce que k'o bɛ baara kɛ ne bolo kɛcogo t'a la donc danbe ni hɔrɔnya kuma min bɛ fɔ a fɛn o fɛn sɛbɛnnen don tiɲɛ yɛrɛ la a sɛbɛncogo ka ɲi a bɛ mɔgɔ rassurer mais exécution de ye lawaleyali bɛ se ka kɛ cogo di parce que n'a ma ɲɛ ko sɛbɛn kɔni dilanna mɔgɔw de bɛ bila a la minnu mago b'u yɛrɛ la minnu mago b'u faso la mais bi fɛn bɛɛ kɛlen don ko wari ko ni dɔ bila la tant que n bɛ se ka wari d'a ma a b'a kɛ n sagona la o de bɛ dabila u kana fɔ k'u bɛ mɔgɔw hakili mara k'a dusukun mara ka tila k'a da mara n'i y'o kɛ i b'a bɛɛ jɛ maanifin tɛ sɔn domination ma anw bɔra tubabuw ka domination kɔnɔ n'an ko k'an bɛ ɲɔgɔn bila domination kɔnɔ bi an b'a bɛɛ tiɲɛ an yɛrɛ maa dɔw bɛ olu bɛ se ka fɛn dɔ kɛ cogo wɛrɛ la dɛmɛ min bɛ se ka di u ma u k'o kɛ ka ɲɛ donc n'u bɛ fɛ sɛbɛn in ka mago ɲɛ il faut que maaw ka sɔrɔ minnu fana b'a se a baara la e yɛrɛ bolo o la o kan ka kɛ cogo di parce que jamanakuntigi y'a fɔ ko o jɛkulu fana kan ka sigi ni o jɛkulu kan ka sigi n bɛ conseil kelen di u ma laadakɔrɔ mɔgɔw bɛ nouvelle an committee bɔra ka kɛ le 19 juillet tout près samedi tɛmɛnen an ka laɲiniw kɔnɔna la o ye anw bɛ fɛn min kɛ an yɛrɛ kun wari la san o san an bɛ fɛn min kɛ jamana ye olu tɛ se k'a bɛɛ ye o tɛ se ka bɔ a bɛɛ kalama mais an bɛ émission minnu kɛ à travers Kamit Media ani an yɛrɛ ka page u ka to k'a dɔw lamɛn a tɛ i n'a fɔ k'a k'an ta ye koyi non n'i ye bɛɛ lamɛn i b'i ka kɛta dɔn i b'i ka to ta to kana ko i k'a kɛ mɔgɔw ta ye mais mɔgɔw lamɛn i ka mɔgɔw faamu fɛn min bɛ ka b'u da fɛn min mago bɛ yen i b'o de kɛ mais n'a fɔra toujours dɔw kɛra den kɛrɛfɛ parce que ko olu tora authenticité kɔnɔna la komi ko maa wɛrɛ minnu ni n ka surun bɛ k'an ka miirina ye k'olu an ka faamuya ye kelen k'i n'olu dɔrɔn bɛ baara kɛ jamana in tora o de kɔnɔ fo ka n'an coro bon n'an bɛ fɛ ka bɔ an kana image ta mɔgɔw kan quoi an ka mɔgɔw ka kɛta lajɛ an ka mɔgɔw jogo lajɛ an ka mɔgɔw ka mago lajɛ mais ni jogo ma yɛlɛma est-ce que dunko juguya ni yuruguyurugu bɛ kɛ jogo bɛ yɛlɛma ni jogo ɲumantigiw de ye e jogo ma ne jogo ma n'i ko k'an ka sɛbɛn ko k'a bɛ ɲa a tɛ ɲa an bolo mais ni ne ta ka ɲi ka tɛmɛ e ta kan ne mago bɛ n ta la k'o de sinsin ɲɛnamaya kɔnɔna la n'e ko k'i bɛ bila ne ka sira kan n bɛ min k'i la i b'a ye siran t'o la wɔyɔ t'o la maloya t'o la ɲɛnasamɛ t'o la fɛn min kan ka kɛ o bɛ k'i la pour que kun gilanna ye min ye objectif dɔ de bɛ yen nɔ fo k'o de atteint tant que o ma atteint an tɛ lafiya ne tɛna to n mago ka sa bɛɛ mago ka sa ka danaya to ne kan ko parce que ko ne dɔ ye e ye ko n ma sɔn ka nin f'i ye ou bien n ma sɔn ka nin k'i la non o tɛ jamana ko la hinɛ tɛ jamana ko la makari t'a la bonya t'a la mun b'a la dɔrɔn objectif ka atteint c'est le résultat seul qui compte. maa yɛrɛ bolo sisan n'an b'a fɛ ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ an b'a kɛ cogo di. Kasim maliyɛn ti lebu fɛ maliyɛn ti malo fɛ tiɲɛ don dunko juguya ni yuruguyurugu ninnu a bɛ bɛɛ gulonnen don impunité de la n'a fɔra ko maa minnu ye jamana in janfa ka bɔ kunun la ka na se bi ma k'u ye nafolo dun n'ale bi olu bɛ yanga la bi olu bɛ boliboli la birow ni ɲɔgɔn cɛ ko parce que ko u denw bɛ u nevew olu bɛ fanga la bi olu tɛ sɔn ka fɛn k'o la olu tɛ sɔn k'u labila n'i ko k'i bɛ maga o fɛn fɛn na somɔgɔw b'a dɛmɛ o ye aspect dɔ ye filanan ye jumɛn ye maa minnu ye marifa ta jamana juguya la ni maliyɛnw joli b'u tɛgɛ la bi ni maliyɛnw yɛrɛ ɲɛ b'a la k'olu yangalen don tuguni e bɛ fɛn min fɔ an bɛ da la cogo di impunité tɛ ban impunité tɛ se ka ban parce que o bɛ mɔgɔ wɛrɛw encourager de u ka tiɲɛni kɛ maaw tɛ yira minnu bɛ maaw kɛ misali ye u bɛ ka misali ta mun na ka se ka sɔn jamana ta ma maa min ma deli k'a tiɲɛ si o jamana ye n'i y'o kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye maa min kɛra tiɲɛnikɛla ye k'o yan ka baara bɛ ɲɛ cogo di i mago bɛ fo de ka falen an mago bɛ maa kisɛmaw de la wari tɛ sanu tɛ miliyɔn bɛ ka don baara caman la bi wa b'a kɛ mais a bɛ dépend a kɛbaga de fɛ merci beaucoup
mais ni an ma se ka mɔgɔw désorienter dɔɔni ka bɔ wari kan ka na mago la baara bɛ gɛlɛya impunité bɛ mun de tiɲɛ an ye corruption bɛ mun de tiɲɛ a b'an ka développement de lasa pewu suivi évaluation tɛ se ka kɛ parce que n y'a di nagakɔrɔ mɔgɔ dɔ ma o bɛ 5% de o bɛ 3% de o bɛ 10% de yan n jamana ko nana kɛ o ye a ti ɲɛnabɔ n'i ye dɔ di an bɛ dɔ sara ye. ne sen b'a la ne ye décideur ye e sen b'a la e bɛ ka kɛ exécutant ye ni e ye problème sɔrɔ ni ne b'a dɔn k'a ti taa ka ne kan en tant que décideur n bɛ sen d'a kan n'an y'an sen n'a bɛɛ kan est ce que an na se ka. an sen b'a kan de halisa o de y'a to halisa an bɛ ka nin ɲininkali kɛ an bɛ ka bɔda ɲini fo sen ka wuli ka bɔ a kan bon o ti ɲa fiyewu fo minnu bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la sɛbɛn ma deli ka na ni o ye diɲɛ fan si fɛ et puis charte de la paix min filɛ nin n'a kuma bɛ fɔ bon histoire kɛcogo ti kelen ɲɛnamaya kɔnɔ an ta ye k'a fɔ jamana kɔnɔna la ko charte de la paix bɛ kɛ pour que peuple ka avancer ɲɔgɔn fɛ ou k'u ka ɲɔgɔn faamu ou k'u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'u ka jamana baara kɛ an b'a mɛn jamana wɛrɛw de ni ɲɔgɔn cɛ charte de kurukanfuga min bɛ fɔ dugu joli farala ɲɔgɔn kan pour que ka kurukan manden sigi olu kelen kelenna ni ɲɔgɔn cɛ tabiya wɛrɛw de tun bɛ yen nɔ minnu b'a to an bɛ bɛn fɛn dɔw kan ka kɛ principal ye bɛɛ bolo mara bɛ maa min bolo mais o bɛ se ka kɛ ni nin fana o kan ka kɛ AES cadre de kɔnɔna la people ka e bolo sa sɛbɛn in yɛrɛ kɔni an yɛrɛ ka baarakɛ sɛbɛn sa kɛ ni anw ye kuma min fɔ salon depuis fɛn bɛ proposer wagati min na n'o kun y'an lamɛn san kun y'a sɔrɔ an kisira nin ma o tun ye jumɛn ye sɛbɛnko t'a la mɔgɔw bɛ bila investissement humain na u bɛ diɲɛ fan min fɛ Mali fan 14 fan o fan mɔgɔw bɛ former u sigiyɔrɔ la pour que o fɛn min bɛ se ka secteur min bɛ se ka développer u sigiyɔrɔ la n'i ye maliyɛn yɛrɛ bila k'a k'a baara kɛ k'aw ka a yɛrɛ balo a ka nɔgɔn mais a ti ɲɛ ko État k'a kɛ a fa se t'anw ye k'a kɛ an bɛ se ka mɔgɔ kelen kelennin minnu dɛmɛ k'olu bila k'a kɛ olu b'o ta kɛ mais ni État ye jamana classé en de l'est ouest le nord le sud et le centre activité min bɛ ɲɛ fan min fɛ État bɛ bɛɛ dɛmɛ i sigiyɔrɔ la k'a développer n'o développera mɔgɔw dusukun bɛna ɲɔgɔn minɛ parce que intérêt bɛ gulon ɲɔgɔn na diyagoya donc commerce bɛ se ka nɔgɔya u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min bɛ sɔrɔ centre kɔnɔ ka bɛ se ka circuler cogo min na fan tɔw la facilement o kun bɛ kɛ mais sisan an bɛ AES kɔnɔna la donc fɛn minnu bɛ se ka sɛnɛ fɛn yan ani fɛn min bɛ sɛnɛ Burkina min bɛ sɛnɛ Niger donc an b'a lajɛ commerce bɛ se ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogo di anw yɛrɛ bɛ mɔgɔw dilan cogo di minnu bɛ se k'a baara aller retour kɛ bi burusi kɔnɔ mɔgɔw filɛ nin ni samiya bɔra a la tilema fɛ baara tɛ yen tilema fɛ u bɛ se ka mun activité kɛ pour que u bɛ se ka wari sɔrɔ u yɛrɛ jamana bɛ nafa dɔ sɔrɔ a la donc fo État ka se k'o de fana politique bila sen kan u kɛrɛfɛ o ka nɔgɔn mais n'i y'a kɛ papier miliyɔn joli bɔra pour que ka nin papier gansan dilan bi mɔgɔ si t'a da dɔn mais a bɛ ka bɔ maliyɛnw ka wari la a da kan ka fɔ mɔgɔw ye jɔn ni jɔn donna a la u ye mun baara ni mun baara kɛ étape par étape k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye n'an bɛ transparence nɔfɛ n'an bɛ a fɔ ko an ka wari bɛ ka don jamana kun ko taxe ni impôt ani mugan minnu bɛ ka tigɛ ani tan minnu bɛ ka tigɛ a kan ka ɲɛfɔ an ye nin fɔcogo la comme ça anw ka suivi évaluation a bɛ autorité yɛrɛ permettre doni caman bɛ jigin ka b'u kunna ni mɔgɔ min ye yurugu kɛ yɔrɔ min na aw kana sɔn aw tɔgɔ ka ca a b'u bila min kan ka da o la a bɛ di o ma justice ka niveau la mais n'a fɔra toujours an bɛ k'a bɛɛ nɛgɛ mɔ k'a di ɲɔgɔn ma donc fo an ka sɔn yɛrɛ de an k'an yɛrɛ di mais an ka bɔ kuma na quoi Kassim il est malheureux de le dire oui. Tout le monde voit l'effort que les Burkinabés sont en train de faire mais nous avons proposé ça avant les Burkinabés an y'a proposé yan nɔ walasa ka baara munna yɛrɛ ma dɔ lawaleya an ye dɔ lawaleya an b'an seko la mais a ti ye de parce que ORTM tɛ se ka taa anw taw lajɛ nin filɛ nin ye ne kan na bi 14 quartiers min bɛ commune kadi kɔnɔ ne ye compétition organisé u ye walasa denmisɛnninw kana taa kulonkɛ la fan dɔw fɛ vacances filɛ nin ni baara kɛta t'u bolo u bɛ kɛta dɔ dilan à travers ça n bɛ ka sensibilisation kɛ pour que denmisɛnninw kana don drogue la a inconvénient ye fɛn min ye n bɛ k'a ɲɛf'u ye mais média jumɛn bɛ yen nɔ ko ne bɛ se k'a wele k'a ta ko ne tɛ wari dɔ d'a ma mais denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ k'a kɛ a bɛɛ bɛ k'a kɛ fu de la ne yɛrɛ bɛ k'a bɔ n kun wari de la moyen b'a tan infini m'an bolo an bɛ se ka min kɛ ni o ye an b'o kɛ ni o ye mais n'a fɔra ko fo a ka ye kosɛbɛ o wari t'anw bolo wa an tɛ taa an tɛgɛ diya mɔgɔ ye ko ni an dɛmɛ nin na an tɛ se k'a kɛ an bɛɛ bɛ k'an mago de ɲɛ an sigiyɔrɔ la an ka jamana ye o tuma ni ne ye e faamu sɛbɛn min sɔrɔlen filɛ nin ye e bolo n'a tun bɛ sigi sen kan a ka k'an ni maa ni ɲɔgɔn cɛ nka an yɛrɛ dama man ka fɔ an b'an sigi ka fɛn dilan ko min bɛ k'an ka jamana ta sira mais minɛn dɔw dun b'a kɔnɔna na minnu bɛ tali kɛ ou bien e yɛrɛ bolo nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen tun b'an bolo ka ban anw kan ka nin to yen k'an ɲɛsin fɛn wɛrɛ de ma. Kassim kɔrɔma minnu bɛ yen n'u ko ko olu man ɲɛ mun y'a to o man ɲɛ dɛ parce que an yɛrɛ de bɛ k'an yɛrɛ siri k'an yɛrɛ di an juguw ma ne ni charte in baara bɛ ka boloda ka taa fɛ n b'a f'i ye d'ici 15 à 20 ans bilahi yɛrɛ bɛ wuli Mali kɔnɔ tuguni
Muna. Billahi lezi. Muna. Parce que va faire ko on mo tan la toujours on devait ka ñin ka victimiser ka dans juguma. Olu mo ba ambere la. Olu mo ba on mo salé de la peu. On m'a deli ka bingien jon shika. Olu de nana bien on ne be ka kla ka bien ni olu fait. On ne be ka kla ka jena be pour que ils soient là avec nous pour qu'on puisse aller ensemble. Bi exemple là do ika ke va bien il est témoin. Mali ministre do ga bureau konna la antara me fa ta kuma fait en activité do la. Ay kan tawa ma ko ale ka conseiller min be a bolo conseiller spécial min ba bolo ministre do re ka ti an ka yankan me ko fo an ga bamanan kan bel ma ko ka fo français an ta ko ale ministre mi ale ma ko tawa kuma la fo conseiller ne ka fa o gouvernement na bia abien alisa te ba be anno ale de ko nyamo ado ko an ta ngunti ta ayin jago ko ngatu ko na fan tugura na fantara ministre be Mali kono. Ministre Mali kono ya. Donc mi ko agata kuma le ka conseil fo ti yanga me. Ah, ke ba be no mo ko rawo be mi se ka munu to ko fam mo ko ma be mo ko tambo. Pour ga le ka conseiller ka fam na le rete. Donc conseiller ka sa ka teme ale ka. Conseiller ti malien. O ti bamanan kan me. O ti yan kan fo me antara emi no fa hajula e ko fo ni ne ka fam. O na nga famia be ka kelen jamana ko la. Nan ko fo diago an bere ben ani olu kan ye jamana ko evolution abenya. Akagele. Merci beaucoup. Aywa, Keba, an ka la mi Ousmane Soufie, ale da kunyo da do fo Nazaraka i b'a ɲini ɲini Mala an b'a dɔn maaw bɛ sɔn k'a fɔ ko mɔgɔ ta aw sago sɔrɔ Algérie anw taara an ka kalo 8 baaraba in kɛ nin dagabana baaraba in an taar'o kɛ ka na i ko k'anw taara k'anw ma foyi ɲɛnama sɔrɔ nin fana sigira sɛgɛn i ko o fana tɛ la ye aw yɛrɛ bɛ fɛ mun de ka sigi sen kan n'o bɛ se ka dunko juguya ni yuruguyurugu yɛrɛ kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ. Mali baara ka nɔgɔn trop wallahi a ka nɔgɔn trop Malien bɛ fɛ ka baara yɛrɛ k'a faso kɔnɔ. J'ai un ami an ye projet dɔ daminɛ kɔsa in na ka tigadɛgɛ labɛn dɔrɔn juste k'a lajɛ n'an bɛ se ka évoluer à la. C'est des gens qui sont prêts, c'est un réseau qui existe à travers le monde, Maliens de tout. Y'a faamu tigadɛgɛ kelen non an bɛ fɛ ka kita dɛmɛ an tɛna taa se wa an bɛ ka kɛ Mali ko ye muso dɔw bɛ yen nɔ muso dɔw bɛ yen n ye Keba wele tiga ko la o a ye mɔgɔ ka numéro di an kita yɛrɛ an n'o kumara mais an ma se ka fɛn ta o bolo o tɛ an fana b'a lajɛ an bɛ se ka muso minnu b'an kɛrɛfɛ an b'u dɛmɛ cogo di fana bɛ se ka baara dɔ kɛ k'a ɲɛdɔn ka dɔɔni sɔrɔ u yɛrɛ olu labɛnnen don ka na investissement kɛ Mali kɔnɔ mais o sirannen don ka wari bɛ dun parce que a kɛra siɲɛ 1 a kɛra siɲɛ 2 a kɛra siɲɛ 3 ka wari dun mais a bɛ dun ONG ka wari ka dun Kasim e m'a faamu o de y'a to n y'a f'i ye n ko biɲɛngala ɲinina sen dalen biɲɛngala k'a ti ɲɛnabɔ donc hali sisan o sira an ye bin u dalen don ne la o ne bɛ ɲɔgɔn na an ye fɛn caman kɛ danaya bɛ wari bɛ yen nɔ k'a bila ka na ko k'a injecter mais u yɛrɛ b'a dɔn hali ni ne taara ko n b'a baara kɛ u b'u sen dan a ye tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a la ɲɛ ti sɔrɔ a la o Kasim ne ni n ka denmisɛnninya mɔgɔw sɔrɔla jamana kɔ kan u bɛ na Mali kɔnɔ yan an bɛ sigi an bɛ kuma an bɛ initiative ta an b'a fɔ an b'a exécuter mais mɔgɔ wɛrɛ bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ minnu b'u jɔ an ɲɛ u b'a fɔ k'aw tɛ se k'a kɛ bon anw tɛ se k'a kɛ ten n'u tɛ fɛn sɔrɔ a la a tɛ kɛ cogo di Kasim n'u tɛ fɛn sɔrɔ a la cogo di Kasim kana kɛ n'a fɔ i tɛ Mali ko kalama ayi n b'a kalama n b'a dɔn k'a fɔ n ko olu ye yɔrɔ de ɲini a la yɔrɔ dɔw la fɛn dɔw bɛ na u bɛ taa k'a sɔrɔ ala ma fɔ ɲɛmaaw ɲɛna a tigiw ni minisiriso mɔgɔw tɛ bɛn a la ou bien a ni direction mɔgɔw tɛ bɛn n b'o kalama dɔ bɛ ɲini u fɛ yɛrɛ a fɔ ko a ye dɔ di Kasim a bɛ se ka joli di ou bien anw ta ye mun ye a la mais o de bɛ ɲininkali kɛ la hali dɔgɔnɔ t'a la fitinin da fana o fana b'a la n y'a f'i ye yan wagati dɔ la n ko n terikɛ tun bɛ fɛ ka na université jɔ Mali la tellement que o y'a dun f'a bolila ka taa États-Unis a ka université laɲini tun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka denmisɛnninw ta k'u former ka tila ka bourse ɲini u bɛ taa États-Unis ou bien u bɛ taa Europe a yɛrɛ b'a bɛɛ sara Mali mago bɛ fɛn domaine spécifique minnu na pour que u kana ninnu ka tila k'u financer yan nɔ u ka se ka n'a ma taa a bɛ to a la n'a ma taa a bɛ to a la mais Asimi tile la an bɛ an karamɔgɔ fo yan kosɛbɛ ni o ye ministre de la jeunesse actuelle Kassim Fɔnba a kɛra sababu ye cɛ sera k'a ka école dayɛlɛ yan mais a ma se ka kɛ université ye
a kɛra premier cycle second cycle ani lycée a ye san 3 fɔlɔ min kɛ ala y'a kɛ o san 3 kɔnɔ école kun ma dɔn a ma fɛn kɛ a ye professeur ka sara ni écoledenw bɛ se ka accompagner cogo fɛn ma a y'a bɛɛ ta en charge pendant 3 ans san 3 a ko k'a t'a tɔɔrɔ olu bɛ diɲɛ fan minnu fɛ olu ɲɛ bɛ mɔgɔw la u sera ka min k'u faso ye quoi n'olu k'u sigi ko fɛn b'olu bolo olu bɛ na yan nɔ a ka tila k'a dun i ni so tɛ i ni kungo tɛ k'i kɛra mun mɔgɔ sugu ye sisan walahi u labɛnnen don ka na baara yɛrɛ yɛrɛ kɛ jamana kɔnɔ mais n'a fɔra k'a bɛ passer état ka sira fɛ u b'a k'a ti kɛ u b'a bloquer bon parce que bɛɛ bɛ Mali réalité dɔn réalité dɔw bɛ an tulo bɛ a mɛn mais an tɛ se k'a lakale parce que a bɛ mɔgɔ jigi tigɛ n'a fɔra hali bi mɔgɔw bɛ nin sugu miiri jamana ko la ko fɛn t'i bɔ a la fɛn tɛ se ka bɔ a la parce que anw tɛ décideur ye décideur minnu fana bɛ yen nɔ a tɛ se ka ɲɛfɔ olu ɲɛna peut-être a bɛ se ka kɛ u dɔnbagaw dɔw b'a la u masurumamɔgɔ dɔw b'a la maa tɛ nin kɛ ka sɔrɔ jigi t'i la ayiwa Mala oui an bɛ segin ka na an ka charte kɔnɔ parce que an sigikun ye ale ye bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw tun ye kiiri dɔ bɔ ko dɔ in ma taa assemblée la assemblée ye laɲini kɛ nin donna gouvernement mɔgɔw yɛrɛ donna commission na ka se ka labɛnw kɛ a kan ka taa CNT fana na e yɛrɛ bolo o bɛna na yɛlɛma jumɛn don a baara la yaasa ka se ka lawaleyali ka nɔgɔya yanni jamanakuntigi k'a tɛgɛ nɔ bila ne kɔni ka faamuya la u ye baara min kɛ ne ɲɛ t'a la ko yɛlɛma bɛ se ka k'a la tuguni ninnu ye min kɛ ne ye min kɛ parce que mɔgɔ ma falenw caman b'a la mɔgɔ ma falenw b'a la non seulement et puis président yɛrɛ ka présentation kunu o b'a jira k'a fɔ ko c'est déjà quelque chose de min ka ɲi ayi u ye min valider déjà donc n'u ye min valider an tɛn'u senkɔrɔ la ɲagasa mais halisa u ka baara ninnu u ka a ta ji ɲɛma jɔlen na charte in préambule de ye ne siran fɔlɔ yanni ne ka dɔn charte in kɔnɔ o ye jumɛn ye parce que u b'a jira k'a fɔ ko anw yɛrɛ ka jamana gestion kɛcogo de y'a to ko dɔw ye marifa ta jamana juguya la olu kɔnna k'o fɔ wa olu kɔnna bon kɔnna k'o fɔ to ti tiɲɛ kuma ye o a bɛ fɛ k'a fɔ u kɔnna k'o fɔ sɛbɛn daminɛ na u kɔnna k'o fɔ préambule kɔnɔna la bon depuis yen toujours anw de bɛ k'a essayer pour être validé par le reste du monde c'est ça le pire wa Mala i b'a dɔn min b'o kɛ a siya kelen tɛ Mali kɔnɔ siya 2 tɛ Mali kɔnɔ siya 3 tɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ ka marifa ta Mali contre la depuis 63 fɔ bi a bɛɛ dɔnnen don donc jamana mauvaise gestion olu kelen de ye Maliyɛn minnu kan ka marifa ta tɔw man ka ta a ma kɛ tɔw ɲɛna a ma kɛ tɔw la donc ni ne b'a jira k'a fɔ dunanko ni dugulenko fo an k'a faranfasiya k'a bɔ ɲɔgɔn ma min kan ka min kɛ o k'a yɛrɛ dɔn mais est-ce que CNT tɛna se k'o falen CNT tɛ se ka yɛlɛma dɔn a la bilen o bɛ se dɛ munna nka nin ye nin ko bannen non ayi olu ye ɲɔgɔn concerté ka kɔn bi ɲɛ o awɔ n ye u ka démarche faamu mais i b'a dɔn CNT fɛn ye min ye ni CNT ko k'a b'i da mɔgɔ la an b'a ɲini CNT fɛ yɛrɛ ale fana ka kɔnɔna la ka nettoyage kɛ fɔlɔ n b'o de f'i ɲɛna o fɛn caman bɛ bɔ gouvernement yɔrɔ CNT kɔnɔna la ni nettoyage ko k'a bɛ kɛ nous avons déjà jusqu'à présent an ka souvenirs la mɔgɔw bɛ CNT kɔnɔ minnu y'a jira k'a fɔ ko olu de kɛra sababu ye ko ka maliyɛnw kɛlɛ ka armée kɛlɛ de Tesali t'a duwanza maliyɛnw joli b'u tɛgɛ la n'olu bɛ CNT kɔnɔ ko olu ka yɛlɛma don a la u bɛ mun kɛ u b'a tɔ coro anw corobagaw de b'an kɛrɛfɛ en fait et puis an bɛ ka hinɛ ta k'olu sɛgɛrɛ an bɛ ka makari ta k'u sɛgɛrɛ ko lala k'u bɛna hakili sɔrɔ ko ka yɛlɛma ayiwa an ka Pinochet ka dakuruɲɛ dama dɔ lamɛn miniti tɔ tora 5 ye réunis aujourd'hui pour marquer une étape importante dans la rédaction de la Charte nationale pour la paix et la réconciliation nationale. Celle de la cérémonie de remise officielle du projet final de la Charte nationale pour la paix et la réconciliation nationale à son Excellence, Monsieur le Président de la Transition, chef de l'État. La présente cérémonie est certes une étape cruciale, mais elle ne sera sans doute pas la dernière de l'appropriation nationale du processus de paix et de réconciliation nationale. Ce document, que je remettrai tout à l'heure,
est le fruit de plusieurs mois de travail acharné à l'intérieur et à l'extérieur de notre pays, de fines recherches académiques et sur le terrain, de débats parfois houleux, mais toujours courtois, de consultation, d'écoute et d'échange. Excellence, Monsieur le Président, l'exercice auquel vous nous aviez conviés s'est avéré être une action d'introspection et d'immersion dans les labyrinthes de notre histoire et les dédales de notre culture, qui nous a également permis, dans un élan prospectif, de nous projeter dans l'avenir pour le bonheur des générations futures. Ce faisant, nous avons découvert les limites de nos expertises face à la densité du savoir local. Amba jira k'a fɔ ko I ye lakɔlɔsili minnu kɛ nin ye maa wɛrɛw fana bɛ ka lakɔlɔsili minnu kɛ nin ye lakɔlɔsili minnu bɛ yen n'olu bɛ ka jateminɛ nin wagati in na o ka kɛ sababu ye mɔgɔw ka damakasi kɛ CNT fana na k'a fɔ CNT vraiment nin yɔrɔ ni nin yɔrɔ in a y'a lajɛ a k'a latilen bon ne b'a dɔn fana e bɛ ka jɔrɔ min na CNT mɔgɔw fana b'a kuma mɛn o b'a kuma mɛn o bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ pour que ka se ka falen la ne bolo o bɛ se ka na ni yɛlɛma dɔw fana ye a tɛ kɛ ko nin n'o kɛra dikun jumɛn b'a la CNT ma n'olu tɛ se ka maga a la. Donc, en tenant ce qui est là, au kata do fin de l'autre, féminin donc, à la en bema churuni. Nous le churuna bien en bébé churun. Bi, c'est beau lui pour défendre. Mais en mon peuple, le bas peuple, à ma défense, tu vois. Nous l'occupera ou la défense là. Nous le jora dans la cadre qu'on y a sur la défense. Oui, nous avons encore des donc désordre au créer. Donc, pour ne pas quand t'as fort au niveau là, en cas donc à voir on est malien. Mali tout est à wakati mina, en bas kalama. Mamu kera nyuma malima o mogobe na baratinya fem ko au principe de base c'est que ko ira bela mais fodora ka a vidéo dora fait la di karaketa antikla mali mogobe mina bebado wa c'est ka keke chuko mina wallahi bebado seben kote ka foto ko ni fana ko do de be no ko marfata ko ta do be kaminga mashima marfata jamana jugala ka ta be kaminga amati ali duro ko kere kono ibado aywa ga kuma kun ta kuma yi donc a nyafo nyamo we amufo alsa man seko la nga tourno bi koni ayinta surprise la maji duru na bien mase kata o keneka maji duru na bien maji duru na bien aya kasim ki yera fo kuncɛli la ana y'a kɛnɛ kan n'ala sɔnna ni a tulonbila bɛ don min n'o ye finali ye ok 16 août ni ala ma basi kɛ ala k'an si jɔ k'o o ye finali ye donc ka ɲɛmɔgɔw fo u bɛ ka ŋaniya ɲumanya min ta ka jamana sɛgɛrɛ i n'a fɔ an ka kɔrɔlenkanw b'a fɔ an ye cogo min na ko danga ni dugawu ti anw ka dɔnfɛn ye ka d'a ka kɔrɔ t'a la anw bolo ŋaniya ɲuman kan o de ye dugawu ye danga o ye ŋaniya juguya kan ye donc u ye ŋaniya ɲumanya min ta ka jamanadenw sɛgɛrɛ ni nin kuma ninnu ye a ka di an ye a bɛ faamu nka en réalité fo ka maaw koron k'u bila ka baara kɛ u ka maaw koron k'u bila ka baara kɛ investissement humain bɛ se ka kɛ kɛcogo min na u kana jɔrɔ u kana siran n'u mago bɛ hakilina la fɛɛrɛ la cogo min na a bɛ se ka kɛ a ka nɔgɔn Poutine y'a ta kɛ a ka jamana kɔnɔ a réussira Mao y'a ta kɛ a ka jamana kɔnɔ a réussira diɲɛ jamana o jamana bɛ ka réussir bi hali anw yɛrɛ ni Burkina min bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ bi Burkina bɛ ka réussir ni min jamana ti mara gɛlɛya dɔw kɔ n'i ko i t'i fɛ ka maa si ɲɛji bɔ u laban b'i ɲɛji bɔ dɛ anw t'i fɛ u ɲɛji ka bɔ an ɲɛna donc u k'u jija halisa ka dɔ bɔ papier ko ninnu na
min b'a yira k'a ko anw tɛ peuple kelen ye parce que n'u jugu ko k'u b'u kɛlɛ n'a ye a ka jugu u ma déjà nin b'a yira k'a fɔ k'an tɛ jamanaden kelen ye charte pour la paix et la réconciliation ça n'a pas de sens à notre avis à notre façon de voir la chose donc k'u fo halisa k'u timinanja ayiwa an yɛrɛ b'i fo merci i jara i nana an ka kɛnɛ kan sɔɔni sa nɛgɛ kaɲɛ 18 min ye Famara Berete ale bɛna na sigi yan nɛgɛ kaɲɛ 18 ka se ka kibaruyaw di mɔgɔw ma bamanankan na Keba Jalo k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Mala Jara de tun b'an bolo bɛn sɛbɛn min sɔrɔla ni o ɲɛbila baaraw kɛra ka ban pewu yani a ka tɛmɛ CNT fɛ ka se k'a lajɛ min ni sariyaw bɛ bɛn k'a kɛ sariya ye jamanakuntigi ka sɔrɔ k'a bolonɔ bila sa an na an sigi ko o waati nataw fana kɔnɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ merci dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da